Balimaw, sisan Gabon complot dɔ bɛ ka labɛn peuple gabonais kama, un complot en cours de préparation. Autorité kura minnu nana, a autorité kura ninnu, u bɛ ka complot labɛn, i b'a ye k'a fɔ Gabon population yɛrɛ de kama. Ninnu ye Faransi ka mɔgɔ yɛrɛ ni Gabon peuple bɛ min kan, a k'o kɛ. An bɛna don titre la ka complot k'a da kɛnɛmaya, ka complot k'a fɔ aw ye, a ka se k'a faamu. O tɛmɛnen kɔ, i b'a ye k'a fɔ Niger situation, balimaw, Faransi ambassadeur Niger, ni Ala ma jan kɛ, tɛgɛ bɛ sɔn ka d'a kan. U ye ambassade bɛɛ entouré. Faransi ambassadeur, a bɛ dogo la, a bɛ boli la. An bɛna an da don o la. O tɛmɛnen, Russie lahawuta mina kunu, balimaw, kunu minɛn jiginna Niger dɛ. Minɛn jiginna, an ye information sɔrɔ. Minɛn lahawuta minɛn de jiginna Niger. O minɛn ninnu jiginnen, walima a ye video in sigi, o de senfɛ Niger seginna tuguni ka kangari da ambassadeur ye. An bɛna an da don o la k'a développer. I b'a ye k'a daminɛ kunun ka se bi ma, Sofara, Sofara n'a alentour, balimaw, Mali armée bɛ ka jahanama de jigin terroristew kan. Walahi, n balimaw, digi bɛ ka kɛ terroristew la. Nkalon tɛ, manamanakan tɛ, bloc kan tɛ. Armée malienne bɛ ka dimi don terroristew la, a bɛɛ ka digi ka terroristew la de. Est ce que i y'a faamu? Donc i b'a ye k'a fɔ, n balimaw, sini 1er septembre, balimaw, kan damadɔ bɛna di Mali armée ma kɔrɔnfɛla la. Kan damadɔ bɛna le di Mali armée ma kɔrɔnfɛla la. Cɛ, surprise bɛ yen, nouvelle bɛ yen. Kan damadɔ bɛna di septembre kɔni, Kidal kan, a bɛ di Mali armée ma. N balimaw, bɛɛ ka lemurukumuni tigɛ o kan. Est ce que i y'a faamu? Balimaw, a b'a kalama k'a fɔ Gabon autorité kura minnu nana, nin ye complot de ye contre le peuple gabonais. Autorité kura minnu nana, u ni Faransi de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Autorité kura minnu nana, n'u nana de ka Faransi ka baara tɔ ka continuer. Gabon population ka wuli dɛ. A y'an ka bamanankan traduit k'a lase u ma k'u ka wuli, k'u ma tila dɛ. N balimaw, ninnu nana, u ye mesure jumɛn de kɛ nin tile 2 in kɔnɔ? Balimaw, kunu France 24, RFI, TV5 Monde, Faransi ka média fɛn fɛn n'a kun tigɛlen bɛ Gabon, u y'a média bɛɛ rétabli. U y'a média bɛɛ rétabli. U ye France 24 rétabli. France 24 kun tigɛlen don, Ali Bongo kun y'a tigɛ ka bɔ Gabon. RFI kun tigɛlen don. Est ce que i y'a faamu? Et u ka chaîne privée baden, TV5 Monde, o kun tigɛlen don Gabon. N balimaw, ni autorité kura ninnu nabali, u y'a a bɛɛ rétabli. Wa u ko ko contrat o contrat b'u ni Faransi cɛ, k'u b'a contrat bɛɛ respecter à la lettre. O de la, ni mɔgɔ minnu kun jigi dalen bɛ ninnu kan ko ninnu ye révolutionnaire ye, ko ninnu nalen bɛ ka Gabon lakila, n balimaw, an solila, an ma taama. Ninnu tɛ révolutionnaire ye dɛ, mais peuple de bɛ se ka ninnu obligé k'u kɛ révolutionnaire ye. Ni peuple wulila ka jɔ, u bɛ se k'u pousser, k'u su, k'u kɛ ka Faransi kɛ. Sinon an ye Gabon militaire dɔw kun ka témoignage sɔrɔ. N balimaw, Gabon militaire, Asimi kun ko ka d'a bɛɛ ye. Ni Asimi kojalen sarasi minnu ye farafinna, c'est que, est ce que i y'a faamu, a bɛ ka Faransi gɛnni min kɛ, i b'a sɔrɔ o de diyara u ye. Balimaw, Gabonɛw ɲɛbɔlen bɛ Asimi fɛ, u ɲɛbɔlen bɛ Choguel n'a ka gouvernement fɛ. Balimaw, olu tɛ se ka taa cogo si la k'u bɛ t'u tɛgɛ di, est ce que i y'a faamu, Faransi ma tuguni. Donc en réalité, u ye Ali Bongo bɔ yen de, o ye Faransi ka intérêt menacé ka baara kɛ ni nin ye. O de senfɛ, bi ani kunu, n balimaw, u bɛ ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ de kɛ. F'u bɛ ka na ko coup d'état tɛ kelen ye, ko coup d'état tɛ kelen ye, ko coup d'état dɔw cɛ ka ɲi ni dɔ ye, ko coup d'état dɔw, ko minnu kɛra ka élection sauver, ko coup d'état ka ɲi. O de la, Africains, n'an ma ɲɛ yɛlɛ, an ka ɲɛ yɛlɛ dɛ. Ninnu de kun bɛna le k'u bɛna leçon di Niger ma. Ninnu de kun b'a la ko Niger, ko coup d'état kɛra, ko jɛ tɛ kɛ n'a ye. U filɛ k'u ɲɛ tugu a kan ka bɔ, u y'u ɲɛ tugu a kan Tchad. Donc ni coup d'état min n'a bɛ Faransi arranger, o coup d'état cɛ ka ɲi, o coup d'état bɛ se ka accepter. Mais coup d'état min ni la France perd ses intérêts, o bɛ sɔrɔ k'an ka farafinw nɛgɛn, k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na. Ils sont sur le point de semer une guerre entre la CEDEAO et le Niger. Ko pour une histoire de coup d'État. Balimaw, alors que Gabon ta filɛ nin ye, Faransi n'u ka journalistes bɛ ka général in ko k'a jɛ, u bɛ ka général in tɔgɔ duman fɔ, u bɛ ka général in bila sanfɛ. Ko Union africaine kɔni, k'olu ye coup d'État in condamné. O ye condamnation da de ye dɔrɔn. Est ce que i y'a faamu? Hali Faransi y'a condamné o. Mais mɔgɔ si tɛ k'a demander ko ka na ni Ali Bongo ye. Alors que u dun bɛ k'o de demander Niger ta la. Parce que Faransi bɛ sago ye de n'an yɛrɛ dama karila ɲɔgɔn na, an ka armée bɛ na affaiblir, an ka armée bɛ fɛgɛya. Ɔ ale Faransi bɛ tila ka terroristes bila ka don an kan. Ni terroristes donna an kan, a bɛ tila ka na n'a ka armée ye k'a bɛ na an ka jamanaw dɛmɛ. Donc ni CEDEAO armée karila ɲɔgɔn na, c'est la France qui va gagner. Parce que France tɛna sɔn a ka sarasi cɛ kelen ka sanni kɛlɛ la. Fo an ka o de faamu. France tɛna sɔn a ka sarasi cɛ kelen ka sanni kɛlɛ la. Donc balimaw, rapidement, an bɛna don Niger sujet kɔnɔ. A b'a kalama Niger sujet la. N balimaw, a b'a dɔn ɲugu-ɲugu bɛ na ni ɲaga-ɲaga ye. Kunun, Russie ye avion cargo de fa tuguni kɛlɛkɛminɛn na. N balimaw, aa kɛlɛkɛminɛn donna Niger kunun dɛ. Balimaw, Russiw yɛrɛ de nana ni kɛlɛkɛminɛnw ye d'après nos informations. N balimaw, ni char baden de nana. Véhicule blindé baden. N balimaw, fɛn cɛjugu in b'a la dɛ, système de défense antimissile. N balimaw, ni système de défense antimissile baden de donna. Parce que siga kɛlen b'a la ko Faransi ka avion de bɛ fɛ ka bombardement kɛ. Balimaw, Russiw ni minɛn donna dɛ. Wallahi ni Faransi y'a kɔrɔbɔ. Balimaw, ka n'u ka avion ye tan dɛ. N'u y'a kɔrɔbɔ, wallahi u ka avion bɛɛ bɛ daji. Ni Faransi y'a kɔrɔbɔ u ka avion. Donc o kɛlɛkɛminɛn minnu donna kunun Russie la, Russie ye kɛlɛkɛminɛn minnu don Niger. Balimaw, a kɛlɛkɛminɛnw tellement que a ka ca an b'a ye Niger u tɔ renforcera. Niger u seginna ka ultimatum de ko Faransi, an y'a f'i ye n'an ye 48 heures, n'an ye tile 2 di i ka ambassadeur ma. Faransi, i ka ambassadeur gɛn ka bɔ an ka territoire la. An tɛna kuma tuguni dɛ. I b'an ka baara kɛ n'o de ye. N'i m'i ka ambassadeur gɛn a diya la, i ka ambassadeur anw b'a minɛ k'a kɛ kasoladen. N'an y'a kɛ kasoladen, an bɛ sɔrɔ k'a gɛn. Parce que Russie ye minɛnw di, Mali ka minɛnw sera, Burkina ye détachement kuturu wɛrɛ bila tuguni. Kunu Ibrahima Traoré y'a ordre signé. U ye détachement kuturu bila, est-ce que i y'a faamu, ka don Niger kɔnɔ. Balimaw, donc bi le Niger est plus que jamais renforcé. O de senfɛ u ko ambassadeur ma k'a k'a ka minɛn cɛ. Niger y'a ka soldats, a ka policier, a ka armée, u y'u bila ka taa ambassade da la. U taara ka taa ambassade da boucler. An bɛ wagati min na bi, est-ce que i y'a faamu, Faransi ambassade Niger territoire kan, ambassade da boucler an bɛ wagati min na. Ko bɛ ka taa cogo min na, n balimaw, mɔgɔ si t'a dɔn u bɛna don ambassade kɔnɔ wa u tɛna don ambassade kɔnɔ wa. Ala kelen de bɛ se ka o fɔ an bɛ wagati min na. Ambassadeur ka so ani ambassade da, balimaw, Niger sirasiw y'a yɔrɔ boucler, u y'a yɔrɔ cadrer. Mobili fɛn fɛn bɛ ka tɛmɛ, i bɔra ambassade kɔnɔ, i donna ambassade kɔnɔ, n balimaw, u bɛ ka mobili bɛɛ f'u ye. Parce que siga kɛlen bɛ k'u bɛ fɛ k'u dɛn ka bɔ ni ambassadeur ye. Parce que bi sisan ambassadeur y'i ban ka tagali min kɛ sisan, a kɛlen bɛ Niger kasoladen de ye. N'a minɛla Niger autorités fɛ, a bɛ taa kaso de la, a bɛ taa ɲamɛ kasogoba la. Donc bi ambassadeur a dogolen de don bi. Olu dun ko k'u ti siran. Olu ko ko ambassadeur bɛ baara la. E mɔgɔ min bɛ baara la, a tɛ ka ye ɲɛ la. Mɔgɔ min bɛ baara la, a tɛ se ka tagama Niger kɔnɔna la, a tɛ se ka taa a fɛ yen. An balimaw, aw ko ko o ambassadeur bɛ ka baara kɛ, ne t'a dɔn a bɛ baara sugu min kɛ o. Ordre tɛ mɔgɔ si bolo bi Niger population na k'i ka taa k'i bɛ taa visa ɲini na ambassadeur fɛ Niger, u tɛna sɔn. Est ce que i y'a faamu? Ambassadeur bɛ ani mɔgɔ tɛ se ka coopérer. Courant tigɛra a la, ji tigɛra a la. Donc a b'a ye k'a fɔ dans les jours à venir, ça va être très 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 décisif. Balimaw, an kɔni an tɛna dɔn est ce que Niger autorité u tɛ fɛ ka ambassadeur in kɛ kasoladen, parce que u ye menace laban min kɛ. Balimaw, Faransi bilahi foyi tɛ Faransi bolo. Balimaw, fɛn min donna Niger kunun, balimaw, CEDEAO armée bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fara Niger, u ye minɛn min sɔrɔ kunun, Russie ka cɛden min bɛ yen, armée malienne, armée burkinabé, balimaw, CEDEAO jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, n'u binna Niger kan fo ka dugukolo meleke, u tɛ bin jamana kan. N'i y'i ton Niger kan, yanni diɲɛ wuli cɛ, i t'i ton jamana kan tuguni. Balimaw, O fɔra ka signer ka ban min fɔ aw ye. Balimaw, Mali yɛrɛ ni missile longue portée dɔw donna Niger. Ah, n balimaw, kabako don. O donna il y a 2 jours, pont sanfɛ. Balimaw, ne ni colonne de véhicules bɛnna, o bɛ ka don ka na. Est ce que i y'a faamu? Balimaw, ne yɛrɛ ye min compter, a ka ca véhicule 200 ye, a ka ca véhicule 200. A b'a dɔn ko minɛn de bɛ ka na Mali la don o don. Mali bɛ k'i équiper de, Mali bɛ k'i renforcer de. Diɲɛ don o don, a b'a kalama k'a fɔ ko minɛn de bɛ ka na Mali kɔnɔ. An bɛ wagati min kɔnɔna la, balimaw, Niger situation, an m'a minimiser dɛ. An sigilen, an ɲɛ bɛ ko in na, an bɛ ka ko in suivre de très près. Est ce que i y'a faamu? Donc bɛɛ k'i da k'i hakili sigi. O de senfɛ, balimaw, Mali armée ye opération aérienne kɛ Sofara n'a alentour la. Sofara, dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ Sofara, an balimaw, kunun ka se bi ma, avion ye kusili kɛ dɛ. Sofara sankolo ka kalan. Balimaw, drone, aa, drone ye baara kɛ Sofara alentour la dɛ. Population yɛrɛ bɛ se ka seereya tigɛ. N balimaw, mun ye jahanama? Kabini kunun ka n'a bila bi la, u bɛ ka terroriste ka base de bombarder. Renseignement bɛ di, cɛ 5 bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, cɛ 10 bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, marifa b'aw bolo, u bɛ missile wuli k'aw susu. Aa, n balimaw, u ye terroriste bɔrɔntɔ de Sofara. N balimaw, maaw hakili jigin fana, ratissage bɛ sen na. BAFSI, n'o ye Asimi ka bataillon spécial des forces autonomes, BAFSI bɛ Sofara. Sofarakaw, a hakili sigi, Sofara tɛ se ka bin. Fɛn min bɛ Sofara, walahi, a tɛ se ka bin. N balimaw, c'est à dire n bɛ se ka fɛn dɔ fɔ aw ye quoi. Sofara i nɔ, Sofara tɛ se ka bin. Cɛ minnu bɛ Sofara, bilahi, a tɛ se ka bin. O de la donc, frappe aérienne massive de kɛra. Colonne de véhicule fɛn fɛn bɛ ka yaala, terroriste u bɛ ka yaala moto fɛn fɛn la bi, terroriste ye moto bila, u bɛ ka taga mun sen de la. Balimaw, tellement que Mali armée a bɛ ka jahanama jugu ka Sofara. O de siratigɛ la, n balimaw, i b'a ye k'a fɔ frappe aérienne bɛ ka continuer sur Anefis. Parce que n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye, à partir de demain, n'o ye sini 1er septembre, n balimaw, kan dɔ bɛna di. C'est à dire n hakili bɔra programme kɔ dans la chronologie. N'u ma Aguelhok kan di an ma, u bɛ Tesalit kan di an ma. Aguelhok kan ou bien Tesalit. Wa an mana don Aguelhok kan na, an b'a ɲini an ka armée fɛ, u ka taa monument jɔ, u ka taa monument dɔ jɔ an ka cɛba minnu n'u tombera Aguelhok 2012. Ni armée donna Aguelhok, an b'a ɲini u fɛ vraiment u ka o baara kɛ. An mago bɛ vraiment ka monument des martyrs dɔ u ka construire u tɔgɔ la yen. Donc balimaw, mois de septembre kɔnɔna la, les choses s'accélèrent. Mali armée kan ka don Kidal le mois de septembre kɔnɔna la. Balimaw, a b'a kalama, Conseil de sécurité des Nations Unies, ONU na, u ye sigi kɛ. Faransi, Américains bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, balimaw, ko MINUSMA mana bɔ camp kɔnɔ, ko camp kana di, est ce que i y'a faamu, armée malienne ma. Ko parce que ko camp ninnu, ko CMA de ye camp ninnu gagné quoi. Ko CMA de ye kɛlɛ kɛ ko ka camp ninnu sɔrɔ. Est ce que i y'a faamu? 2014 kɛlɛ min tɛmɛna ni CMA cɛ, ko CMA de ye camp ninnu gagné, ko ka camp di CMA ma. Aa, n balimaw, o yɔrɔ la, Russie ko k'o tɛ se ka kɛ. Russie ko Nations Unies yɛrɛ sariya bɛɛ la, ko camp tɛ se ka transférer rébellion ma, k'a tɛ se ka kɛ. Ko camp tɛ se ka transférer djihadistes ma, k'a tɛ se ka kɛ. Ko ni camp bɛ transférer mɔgɔ ma, a bɛ transférer état de ma. Ko état de ta ye jamana ye, état de sagoya b'a ka jamana la. Donc o de senfɛ, Russie ni Chine y'u ka veto opposé. Ko n'u ko ko ka plan modifier, plan de retrait, camp di cogo, ko ka camp di CMA ma, a Russie ni Chine ko k'olu ma jɛn n'a ye, k'u ka camp di armée malienne ma. Wa a b'a dɔn ko MINUSMA kun ye piège minnu tendu an ye, o tɛ dɔwɛrɛ ye. Ni camp dira an ma, CMA kana an attaquer, CMA ka armée malienne gɛn ka bɔ camp kɔnɔ. U kun y'o fɛɛrɛ de tigɛ. Mais n balimaw, Ala y'a fɛɛrɛ tiɲɛ u bolo. O de la, kunnasini, Wage seginna k'a ka kangari laban da ko CMA mɔgɔ k'a ye na table de négociation na pendant qu'il est encore temps, k'a ye na accord d'Alger. N'an mana accord d'Alger, n'an wulila, an tɛ jɔ. N'an mana accord d'Alger, n'an wulila, ni min ye min sɔrɔ, i y'a laɲini. Est ce que i y'a faamu? A tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ, camp baden de bɛna le transférer armée malienne ma mois de septembre kɔnɔ. Mois de septembre, u bɛna camp camanba de transférer. Est ce que i y'a faamu? Anefis b'o la, Aguelhok b'o la, Tesalit b'o la. Kidal est-ce que y'a faamu kan fila bɛ Kidal olu bɛɛ bɛ o la ani Tawudeni balimaw i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ de bɛna ale transférer balimaw mois de septembre ka di dɛ ye pa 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 balimaw a b'a kalama ko 22 c'est-à-dire ɲinan 22 bɛ diya quoi balimaw ɲinan 22 ni Ala ni kira sɔnna a bɛ diya donc Mali bɛna a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔrɔn yɔrɔ ninnu bɛɛ bɛna bila armée malienne ka bolo kan k'a bɛn mois de septembre o mois de septembre o ye yɛrɛma hɔrɔnya mois de septembre de ye balimaw walayi fɛn min bɛ Mali armée bolo ani mɔgɔ tɛ fila ye hali kunu n ye assurance sɔrɔ e n balimaw cɛ an ka armée n balimaw an ka armée protégelen an ka kanw protégelen n balimaw an ka cɛw labɛn b'an ka cɛw bolo aa n balimaw vraiment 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 kabako don est-ce que i y'a faamu labɛn minnu b'an ka cɛdenw bolo u tɛ se ka lajɔ lajɔ cogo t'u la donc u ye nkalon sugu bɛɛ tigɛ est-ce que i y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ ONU na k'a da ko Mali armée ko n'a taara k'a bɛna bi siya dɔw kan ko Mali armée ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko insécurité bɛ ka juguya ko droit de l'homme tɛ ka respecter ko n'i ye kan di an ma n balimaw Russie ni Chine ko k'u bɛ ka nin kuma o kuma fɔ ko nin t'olu ɲɛ sira la k'olu bɛ min dɔn dɔrɔn ko kan bɛ di Mali armée de ma wa olu ti kan fila dɔn u bɛ Mali état de dɔn wa mɔgɔ o mɔgɔ n'i m'a ta Mali état ka dabada ma olu n'i ti jɛ u n'i ti baara ko donc ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni Mali ka souveraineté k'a ka segin Mali ma an bɛ wagati min kɔnɔna la o de la balimaw n tɛ n dogo aw la an ka autorités ye baara kɛ hali n'o ka sɔrɔ sur le plan politique majɛ dɔw bɛ yen mais dans le domaine militaire n balimaw ye fɛn kɛ min tɛ baara ye wa an ɲɛ bɛ fɛnɛ justice fɛnɛ bɛ ka taa à 200 à l'heure personne n'est intouchable balimaw faama caman bɛ ka minɛ dɛ mɔgɔba caman bɛ ka minɛ an bɛ wagati min na donc Mali bɛna ale diya an bɛ wagati min kɔnɔna la donc Mali bɛna ale diya ni faama minnu bɛ ka minɛ nin b'a yira an na k'a fɔ k'an bɛ se k'an jigi da Mali kiri kan nin b'a yira an na k'a fɔ ko Mali kiri bɛna ŋɔniba bɔ an na u bɛna mɔnɛ bɔ an na an jigi bɛ u kan donc balimaw fɛn min daminɛla an ɲɛ bɛ politicien caman kun bɛ wo ci la o kun bɛ ka siran nin kiri de ɔ nin kiri min wulilen filɛ nin ye balimaw politicien baden bɛ yen est ce que i y'a faamu politicien baden bɛ jɔlɔkɔ bɛna k'u da la est ce que vous voyez politicien baden bɛ jɔlɔkɔ bɛna kɛ politicien minnu da la donc u sirannen de don u bɛ ka fuite en avant de kɛ o de la est ce que i y'a faamu u bɛ mankan ciw la mais a camanba de bɛ taa kaso la tellement que u ye wari dun tellement que est ce que i y'a faamu u ye nafolo dun oui an balima dɔ b'a la ko le voilà ko le 30 septembre prochain en tout cas mois de septembre 1er septembre kɔni kan dɔw bɛ di ɔ fo c'est à dire septembre bɛɛ de bɛna kɛ ka taa ban kan bɛ di Kidal bɛ di septembre de kɔnɔna la n balimaw donc bɛɛ k'i hakili sigi le 22 septembre an bɛ nouvelle dumanw sɔrɔ ni Ala ni kira sɔnna le 22 septembre an bɛ nouvelle dumanw sɔrɔ donc vidéo filanan ye an tɛna jɛ an balimaw ni baara ɲumanba dɔ kɛra vraiment an nisɔndiyara Madu Dunbiya an kun y'a ka dɛmɛ demande ne y'a bila n ka page kan mɔgɔba de ye n wele est ce que i y'a faamu donc k'an balimamuso Fatumata Ɲani Batuli k'a y'a ta en charge k'a y'a ta en charge vraiment a diyara an ye an b'a fo a y'a tali min kɛ en charge a bɔra nafolo min na Ala kana ta yɔrɔ lankoloya k'a y'a ta en charge ko ka taa n'a ye Maroc est ce que i y'a faamu ko Madu Dunbiya bɛna taa Maroc vraiment a diyara n ye n ye publication min kɛ n ye fɛɛrɛ kɛ mɔgɔ hakɛ min ka dɛmɛ bɛ se ka s'a ma parce que n y'a publier page kan ka tila ka dɔ ka numéro mɔgɔw tun bɛ ka ne yɛrɛ wele Amara a ka numéro a ka numéro ne y'a publier est ce que i y'a faamu n ye numéro dɔ di mɔgɔw y'u ka dɛmɛ kɛ o la donc i b'a ye k'a fɔ ko Batuli y'a a ko bɛɛ ta en charge a bɛna bila ka taa Maroc a furakɛ n'i ye ɲuman ni min ye ɲuman min kɛ anw b'a ɲuman fɔ an ti ɲɛngo ye an ti fisiriwale ye est ce que i y'a faamu vraiment an bɛ Batuli fo an fa n'an cɛkɔrɔba ka tali a y'a tali min kɛ est ce que i y'a faamu n'a ka taa n'a ye Maroc ka Roi Douze fo le premier opérateur min y'a décidé ka transition ka a soutenir embargo kɔnɔna la wa halisa a ko ko a bɛ continuer ka transition soutenir wa fɛnw prix tɛna gɛlɛya ka sigilen to Roi Douze a fana folen don vraiment an bɛ aw fo k'aw barikada vidéo in an b'a bila salamu aleykum.